Ayiwa an bɛ aw fo hali bi danti foli min na émission tako fɔlɔ mɔgɔ dɔw ma garijɛgɛ sɔrɔ k'o lajɛ i b'a sɔrɔ tako filanan ala y'olu garijɛgɛ don la ayiwa an ko ani maa min bɛ ka jɛ bi ka masala o ye madame la ministre docteur Jakite Aissata Kassa Traoré, ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille. Ayo jɔyɔrɔ fa an ka jamana kɔnɔ yan don tɛmɛnenw na ministre muso kɔrɔ don an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn ayiwa muso cɛsirilen fana don muso dɛmɛmuso fana don an bɛ a fo ale y'an ka invité ye bi an ni a bɛna jɛ ka masala fɛn min kan o de ye ministre muso kɔrɔ minnu y'u yɛrɛ di baara ma baara min n'u ɲɛsinin bɛ musow ni denmisɛnninw ka taa se denbaya ma ka olu ka ɲɛtaga la sabati k'olu kokɔrɔma don a ka baara ɲɛsinin don o ma Mali kɔnɔ a y'o ministre so a y'o ministriya de kɛ ayiwa bi an ye wele bila a ma an n'a ka jɛ ka masala a y'an ka wele jaabi an b'a fo ka waleɲuman dɔn wagati kana kurun an mago bɛ ɲininkali minnu jaabiw la an bɛna don baara kɔnɔ madame la ministre hali bi an b'i fo danti foli min na an b'a yira k'a fɔ i ye madame docteur Jakite Aissata Kassa Traoré i ye ministre muso kɔrɔ ye promotion de la femme, de l'enfant et de la famille kɔnɔ ayiwa o hukumu kɔnɔna la émission tako fɔlɔ tɛmɛna tako filanan an bɛna taa n'o ye ɲininkali min bɛ yen n'an bɛna o tɛngu i la o de ye majɛ jumɛn de bɛ yen bi ni o kɛlen bɛ ka musow ni denmisɛnninw ka taaɲɛ t'u kɔ muso ni denmisɛnninw taaɲɛ ka d'an ye mais fɛn dɔw b'an jɛ e yɛrɛ bolo i bɛ se ka mun fɔ an ye olu kan. Ok, d'accord Matu, o diyara n ye n bɛ se ka mun fɔ o kan o majɛ fɔlɔ ye musaka ko ye n y'o de f'i ɲɛna musaka ka dɔgɔ baara kɛta ma donc musaka ko dɛsɛ bɛ yen nɔ manque de compréhension bɛ yen faamuyalibaliya bɛ muso ni ɲɔgɔn cɛ bon ani fana hali ni baarakɛminɛn di misalila muso jɛkulu ma bɛɛ ko ne jɛ ka baara o ye fiɲɛ ye jɛ ka baara fanga ka dɔgɔ bɛɛ b'a fɔ ne yɛrɛ b'a kun or que ni mɔgɔw jɛra ka baara kɛ o nafa ka bon o jaabi ye yɔrɔnin kelen i y'a faamuya dɔw bɛ jɛ ka baara kɛ ala y'a nɔgɔya association dɔw ye mais gɛlɛya bɛ caman na hali ni ye minɛn d'u ma kuma dɔ yɛrɛ la minɛn yɛrɛ bɛ i b'a di baara tɛ se ka kɛ bɛnbaliya fɛ donc o bɛn fana o fana ye majɛ dɔ ye bon an ma musow ma da u yɛrɛ la u ma sɔn u yɛrɛ mɔgɔninfin f'i ka da i yɛrɛ la i ka sɔn i yɛrɛ ye n'o bɛ wele self esteem self confiance n'i dar'i yɛrɛ la Matu diɲɛ baara o baara la hali ni baara in kɛli ka gɛlɛn i b'a a bɛ nɔgɔya i bolo donc mɔgɔw ka da musow ka da u yɛrɛ la u ka sɔn u yɛrɛ ye et puis u kana douter u yɛrɛ la quoi ni baara min dir'i ma i jeniyɔrɔ fin et puis an ka kɛlɛmisɛnninw nɔgɔya kosɛbɛ an ka sigi ka kuma kɛ n bɛ sigi o kan kosɛbɛ an ka ko bɛɛ bɛ ka munumunu o de la n'an ye ɲɔgɔn ku dɔrɔn ka sigi ka kuma ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ye wajibi ye ni muso dɔ bɛ jɔyɔrɔ dɔ la sisan nɔ hali ni e t'o jɔyɔrɔ la mais e b'a dɔn a bɛ ka taa la bolo min kan bolo wɛrɛ bɛ e fana bolo mun bɛ dɔ fara a ka ko kan o bolo ye ɲɛ yira a la o ɲɛfɔ a ɲɛna donc o fana bɛ an jɛ dɔɔni ani an da ka don réconciliation ani paix ka duwawu fana kɛ basigi kana ni basigi nana ko bɛɛ b'o kɔnɔ an bɛɛ ka kan ka duwawu kɛ o la ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw don da kelen fɛ k'u bɔ da kelen fɛ ça aussi c'est important. Ayiwa basigi o ye jamanakuntigiw ka hami ye o ye jamanadenw yɛrɛ ka hami ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ka hami ka bon u la
kosɛbɛ kosɛbɛ anw de cɛw don anw de denw don anw de balimakɛw don an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to cogo si la wa du yɛrɛ fana ka dɔgɔ ko hali tenitigi tɛ du min kɔnɔ walasa basigi in ka sɔrɔ ne ko muso kelen kelenna jumɛn ka kan ka fɛn jumɛn de kɛ basigi ka se ka sɔrɔ jamana kɔnɔ musow ka baara ka kan ka kɛ mun ye dilanni kɛ musow ka baara ka kan ka kɛ dilanni de an ka kan k'a fɔ de k'a dilan ni an ye mankan yɔrɔ min na k'o lasa n'an ye kojugu natɔ ye ka o ɲɛfɔ ka jamanakuntigiw dɛmɛ ka gouvernement dɛmɛ n'u wulila e se ye mun ye e kana to n'i ka idée i ka so kɔnɔ ko parce que ko e tɛ a ko kɔnɔ i b'a kɔnɔ i y'a fɔ cogoya min na bɛɛ b'a kɔnɔ i bɛɛ de b'a kɔnɔna na donc muso yɛrɛ basigi yɛrɛ muso jɔyɔrɔ ka bɔ a la kojugu ni muso sɔnna basigi bɛ na i y'a fɔ an cɛw de don an denw de don donc an yɛrɛ k'an da don a la quoi an yɛrɛ ka kɛ actrice ye actrice de paix ye an ka kɛ actrice de réconciliation ye faut que nous soyons des actrices que nous soyons devant yaye donc o devant yi ni o actrice ya ni o baara o tɛ se ka kɛ cogo si la n bɛ se ka ka matu f'an ka ɲɔgɔn ku f'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ f'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ problème ye o de ye dɔw y'a faamuya muso minnu y'a faamuya i bɛ taa sɔrɔ baara ka nɔgɔ i bɛ musow ka laɲini kɔ i bɛ muso ɲɔgɔn tatɔ ye ɲɛfɛ ni muso kelen ye promotion sɔrɔ ni muso kelen ye ko dilan jamana muso bɛɛ de tɔgɔ bɛ fɔ e ma ye jamana dɔw bɛ waso wayi an ka musow sinon n'i ye Mali jateminɛ musow kɛra ministre ye musow kɛra député ye musow kɛra directrice ye musow kɛra gouverneur ye musow kɛra préfet ye musow kɛra sous-préfet ye il y a des femmes docteurs il y a des femmes enseignantes quoi encore mais le problème maintenant c'est comment s'organiser an b'a organiser cogo di ka ɲɔgɔn ku ka ko to ɲɔgɔn t'a la n'o kɛra dɔrɔn basigi min bɛ ka ɲimi je crois que belebele bɛ k'a la awɔ ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka faamuyali cogo ɲuman hali bi ala k'o di musow ma musow kuma in bamanankan na dakuru ɲɛ kelen ko an ka ɲɔgɔn bolo minɛ k'an ka ɲɔgɔn sen bila min bɛ se ka min dɛmɛ min na an ka ko ye an ka dusukun jɛya ɲɔgɔn ye k'an ŋaniyaw jɛya ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn na kɔrɔta o lieu de an ka den ka sen k'a bila ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn na jigin ayiwa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn filɛ kuliko ɲuman na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan madame la ministre i y'a yira an na k'a fɔ ONG hali bi a bɛ sen na ne ko ONG in fana bɛ musow dɛmɛ cogo di ani denmisɛnninw ok a diyara n ye n'i y'a jateminɛ an ka ONG an ka baara fanba bɛ kɛnɛya kan mais kɛnɛya dɔrɔn tɛ an ye planification familiale bange sɔbɔ ɲɔgɔn na fɛɛrɛ ONG y'o baara caman de kɛ Mali kɔnɔ fo san caman ONG ye denw ka baloko dɛsɛ n'a bɛ wele ko malnutrition an y'o kɛ saniya ani bɛnsɛnlenya n'a bɛ wele nutrition wash an y'o caman kɛ an y'o projet kɛ ne yɛrɛ kun ye o coordinatrice ye Kucala aire de santé 42 kɔnɔ Kucala cercle bɛɛ lajɛlen a wagati la Kucala cercle kun ye 36 ye ne kelen kun b'a bɛɛ boli ka tila ka dɔgɔtɔrɔso n'u bɛ wele CESCOM 42 k'a boli ni n ka conseiller communautaire donc an y'a boli an ye malnutrition kɛlɛliba de kɛ an ye planification kɛ santé de la reproduction n'a bɛ wele ko bange kɛnɛya de la reproduction des jeunes et adolescents n'o bɛ wele ko PRADO o ye ne yɛrɛ tɔgɔ ye donc PRADO in de ye programme des adolescents ye an y'o kɛ kosɛbɛ ka denmisɛnninw ka droguw kɛlɛ k'u ka balikakɔnɔw kɛlɛ k'u ka yɛrɛmabilaw kɛlɛ ka fɛn caman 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 mun bɛ se ka denmisɛnninya don bɔgɔ la ka denmisɛnninw labɛn ka kɛ sini maakɔrɔba ɲumanw ye ONG ASAP y'o baara caman de kɛ Mali kɔnɔ wa hali sisan an bɛ ka continuer ka baara kɛ malnutrition kɛnɛya hali musow ka boloma yɛlɛma n'a bɛ wele activité génératrice de revenu ASAP b'o bɛɛ kɛ ka musaka di musow ma u ka se k'u boloma yɛlɛma u ka se ka dɔ kɛ donc an bɛ k'o baaraw continuer an ka champ d'action ka bon a ka bon an bɛ Mali yɔrɔ caman kun na voilà n'a tɛ sisan gɛlɛyaw y'a to ressources dɔgɔyalen don mais o n'a ta bɛɛ an bɛ dɔ la awɔ ayiwa jatemuso Aissata Kassa Traoré docteur do an y'a yira o la fana k'a fɔ
ayi ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille o ministre fana tundo anga jamana in kono ya ministre musoya in kɔfɛ aw bɛ se ka kɛ taamasiyɛn ɲuman jumɛn ye musow ma minnu bɛ yen ni u bɛ fɛ ka kɛ muso n'u bɛ fɛ ka kɛ muso responsable ye muso jɔyɔrɔbatigiw muso cɛsirilenw i n'a fɔ e yɛrɛ ni ɲɔgɔnnaw. Ok. Au Djabi Kanogo, je sais que Ibere Femmes Pédon, n'est-ce pas? Le réseau des femmes ministres et parlementaires. Des femmes ministres et parlementaires. Voilà. Donc, on est salué, parce que au réseau qu'on a, il faut que ni iklala ika ministériel, ni ba qu'on est baraka kono, mais en général ni iklala là, ambe nous regroupé, ambe wele fin chamana. Ite activité chier ko refan pe ma wele ala wanu wele la fana amanjo rofa ya famia amanjo rofa ami kuma ami ñoo concerté ko la ami ñoo kalama do ni kon fe o yi misali refan pe misali ñuma badi ni mo yo ye ibi se kan nege ka fo ni kera ni sini ala ka ne re ni kon nana mais nya fiye fana mo bi se ka jamana deme mo bi se ka contribuer positivement ika jamana développement na ka soro ali joro ci bulo matu paro di be danga kuma na ma famia yan ne ka ke ministry ne bara muke yere fote ne bara muke yan nga ke ministry kan to ministre de mo o bara nyona ke voilà donc iba ki yere di iba ke jamana di annafa ibi nak mo bo dibila para ni muso kala ni gera la muso munu ma chance soro kata école la ki ka doniya kla inu ni nyonche useru ka du ta chugula useru de la don konna uyuka kene auta en charge hein ou ya don ne ala yu garjike kono bara lo kwa ta consultation prénatale ou que postnatale yu lu peñe funya na kanye moi je crois que i ka ketake ou ka do ku de bolo manachi ko rete akekunye ku de kisibi parce que de yu ka sininya sigi i ka ketaka ke musombe to dala na bi ka seneke ni ame amba fo anyi tamati dun anyi nyodun ngodo de asene ni ajakimne sene ku kono ne kumbe seneke dugude la ne kuchala yi ni ko ri takala ke muso ka bara famba ka bokor la katama chewka muso be seke muso ri be ko ri furla muso ri be kala ka toblike ka fenke ulu de be wuli benye kada be ko me ni ajakimne na fa wati sera muso ka kunga dogala mais si ça n'est pas sur le bel ya donc c'est un peu ça bébé c'est ka doke mbé c'est ka contribution à contribution on aura un vrai développement. Aywa au kɔfɛ madame la ministre docteur Jakite Aissata Kassa Traoré muso cɛsirilen a bɛ du caman kɔnɔ muso jɔyɔrɔbatigi fana bɛ du caman kɔnɔ muso jɔyɔrɔbatigi muso cɛsirilen ale ka kan ka kɛ cogo di a ka du kɔnɔ a n'a ka dudenw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ disi gosi ni jɔyɔrɔ in de ya an bɛ disi gosi parce que an bɛ tɔw sanfɛ de wa ou bien an ka kan ka mun de kɛ. Ok an bilasira y'a faamuya donc muso cɛsirilen muso jɔyɔrɔbatigi i man kan k'i disi gosi i man kan k'a fɔ k'i bɛ bɛɛ sanfɛ mɔgɔ ko dɔn bɛ i ko bɛ dɔn tɛ i y'a faamuya i bɛ dɔ kɔ i bɛ dɔn ɲɛ donc e ka kan ka kɛ misali ye mun ye majigi lamɛnni ka mɔgɔw lamɛn kana fɔ e b'a bɛɛ dɔn mɔgɔ si tɛ a bɛɛ dɔn i bɛ mɔgɔw lamɛn i b'i majigi i b'i bɛrɛbɛn mɔgɔw ma n'i y'i bɛrɛbɛn mɔgɔw ma k'u lamɛn i b'u sɔrɔ mɔgɔ bɛ dɔnniya di mɔgɔ ma mɔgɔ bɛ mɔgɔ jogo falen ka sɔrɔ busan tɛ nimi tɛ pɛrɛn-pɛrɛnni tɛ yɛrɛ yira tɛ calmement i bɛ se ka i ka jɔyɔrɔ ni ɲɛfɔ ka sɔrɔ i b'a fɔ ne n'i y'o kɛ dɔrɔn i b'a bɛɛ tiɲɛ parce que i bɛ taa sɔrɔ bamananw ko ba min bɛ kasi minɔgɔ t'o la e b'i yɛrɛ dɔn mais dɔ bɛ kɛrɛfɛ e bɛ k'o sous-estimer peut-être que o ka leadership ka bon n'i ta ye mais peut-être que la personne n'a pas les moyens n t'a dɔn n'i bɛ da kuma na n'i y'a jateminɛ kuma caman i bɛ taa sɔrɔ
cercle la e y'a fɔ cogoya min na togodaw la yɔrɔ caman i bɛ muso cɛsirilen dɔw ye hali u ma taa halisa ekɔli la mais u ka baarakɛnɔ cɛ ka ɲi u ka contribution ka ɲi n'u ko n go o de ye n go ye donc majigin ça c'est le premier facteur et te mettre en tête k'e tɛ se ka bɛɛ dɔn dɛ k'i bɛ milieu de la mɔgɔ ko dɔn mais i ko bɛɛ dɔn tɛ donc c'est un peu ça. Ayiwa an b'i fo k'i waleɲuman dɔn ɲɔ bɛ ɲɔbu ta kan b'a la madame la ministre muso cɛsirilen muso jɔyɔrɔbatigi a bɛ du minnu fana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso ka force belebele dɔ y'a furucɛ ye a cɛ ka kan ka mun de fana kɛ a ka diya ka se dudenw ma walasa a fana ka cɛsiri a k'a nafa bɔ k'a tɔnɔ bɔ ka lafiya k'a dɔn k'a fɔ ale fana bɛ cɛsiri min na dudenw b'a fɛ dudenw y'a dɔn a ye. Ok. Mate o ye encouragement de mɔgɔ kana sanu d'i ma mɔgɔ kana wari d'i ma mais mɔgɔ k'a dɔn i ye dudenw ka kan k'a dɔn ko ala tɛ leader bila du bɛɛ kɔnɔ ala tɛ leader bɛɛ bila jɛkulu bɛɛ kɔnɔ ni leader bɛ du kɔnɔ tɔw hali ni aw tɛ leader ye aw bɛ leader accompagner a ma fɔ i ka accompagner ni tɛgɛrɛ ye a ma fɔ i ka accompagner ni wari ye mais encouragement ka timinandiya ka to k'a timinandiya ka to k'a encourager n'a ye fɛn min fɔ a karisa vraiment i ka n'i ɲɛna i b'a kɛ tan k'a encourager ka tila k'a accompagner awɔ hali ni wagati min na n'a dusu man di ka kow banaliser a bolo pour que a ka leadership ni ka to ka courage don a la kuma bɛɛ k'a dɛmɛ o ye du kɔnɔna ye yɔrɔ cɛ kɔni tɛ muso ye cɛ de ye n'i y'a ye i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la i bɛ action ɲumanbaw kɛ a b'a sɔrɔ a sumanen b'i kɔ de ni cɛ y'a kalaya i da la e ka taa baarakɛyɔrɔ la n'o dusukasi n'o fɛnw ye a bɛ jouer ka rentabilité kan donc il faut que cɛw fana ka sɔn ni leaderw b'u bolo u ka daw la u ka sɔn k'u to yen u k'u ka activitéw kɛ normalement et puis u k'u accompagner u k'u encourager hein c'est un peu ça awɔ. Ayiwa an b'i fo madame la ministre k'i waleɲuman dɔn sisan an b'a dɔn musow ani cɛsiri don ani timinandiya don wa mɔgɔ b'i fɛn o fɛn na a ka di mɔgɔ wɛrɛ ye k'i ladege i bɛ se ka mun de fɔ musow ye minnu bɛ fɛ sini ka kɛ femme leaderw ye ani ka kɛ muso responsable ye n'o ye muso jɔyɔrɔbatigiw ye i bɛ se ka bilasiralikan jumɛn de fɔ olu ye. Ok donc n bɛna bilasiralikan mun f'u ye an ka bɛn n tɛ sɛgɛn o fɔli la dɛ musow ka bɛn musow k'u bolo di ɲɔgɔn ma an k'an ka action conjuguer an kana taa en rang dispersé ne tɛ ko dilan mais anw o bɛ koba dilan an ka ɲɔgɔn ku n'o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan an ka baara kɛ et que an ka communication encourager au sein du couple au sein de la communauté au sein des associations awɔ. Ayiwa e yɛrɛ bolo a ka di ye ka mun de fara kuma in kan n'a y'a sɔrɔ ni da ma s'o ma. A bɛɛ fɔra Matu an y'a bɛɛ fɔ ka ban ne kɔni bɛ folikan de kɛ ani duwawu ka ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw bɛn kelen ma ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ donc c'est un peu ça ala ka jamana yiriwa awɔ. Ayiwa donc an b'i fo k'i waleɲuman dɔn mais yanni ka bɔ yan e ye muso kalannen ye i ye muso jɔyɔrɔbatigi ye i ni musow fana ye baara kɛ i komi i y'a fɔ cogo min na minnu n'u kalannen don i komi minnu ma kalan tel que togoda muso dɔw bɛ yen u ma ci ekɔli la duguba muso dɔw yɛrɛ fana bɛ yen u tɛ i sɛbɛnni dɔn mais u bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ surtout an bɛ don min ko bi muso bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ i bɛ welewelekan jumɛn di o musow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani i ni musow jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a dɔn o muso modèle ka kan ka baara modèle minnu kɛ k'i da se o baara dama ma k'o fɔ an balimamuso ninnu fana ye. Ok donc Matu i ka o ɲininkali diyara n ye donc n y'o de fɔ développement kɔnɔna na pas forcément i ka kalan pas forcément i ka taa école la bɛɛ n'i ka champ d'action don n'i bɛ se sɛnɛ de la n'i bɛ se bayɛlɛma de la n'i bɛ se safinɛ dilan de la n'i bɛ se diɲɛ baaraw la kundigi i bɛ se baaraw fɛn fɛn na i b'a essayer ka to ka dɔnniya ɲini a kan kuma bɛɛ dɔnni tɛ ban don o don k'i ka dɔnniya kuraya
ka formation ɲini ka renforcement de capacité ɲini ka gɛrɛ mɔgɔ min bɛ kodɔn ka tɛmɛ kan ka gɛrɛ olu la i kana saliya bɔ o bɛɛ bɔlen kɔfɛ tuguni o si tɛ kɛ tuguni ni jɛ ka baara tɛ an ka jɛ ka baara don ba la kosɛbɛ kosɛbɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc c'est un peu ça. Ayiwa kumakuncɛ kuma la i bɛ mun de fɔ Mali musow ye a ka diya ani Mali denmisɛnninw. Ok Matu kumakuncɛ kuma na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ jamanakuntigi fo n bɛ a ka gouvernement bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na ka aw yɛrɛ fo ka teli Sherifila fo kosɛbɛ kosɛbɛ aw minnu ye invité nin wagati in na ka Mali muso bɛɛ lajɛlen fo n baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo muso ma bɔ muso la Togoda duguba n bɛ bɛɛ fo ka Refampe mɔgɔw fo réseau des femmes ancien ministre et parlementaire k'u fo ka bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na ma ɲina mɔgɔ si kɔ ni ye Mali bɛɛ fo Matu kɛrɛnkɛrɛnya la n bɛ n ka base fo Kucala n bɛ Kucala musow fo kosɛbɛ kosɛbɛ k'u waleɲuman dɔn voilà ka aw yɛrɛ fo ka télé Sherifila fo aw ka directeur aw n'aw baarakɛɲɔgɔn ani Aïdara ka bɛɛ lajɛlen fo vraiment nin wagati in na aw ni ce aw ni baraji. Ayiwa an b'i yɛrɛ fo madame la ministre k'i waleɲuman dɔn an b'a yira u la k'a fɔ bi ani docteur Jakite Aïssata Kassa Traoré ancienne ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille an n'ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo n'o ye muso ani denmisɛnninw ani denbaya ministre so o ministre kɔrɔ don an ni ale de tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi an bɛ a fo wele jaabi la ka waleɲuman dɔn ka foli in tanin ta ka di an fa ani an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Asidi Usumani Sherifu Madani Haidara a n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma ka badabada foli k'a tɛnkun an ka jamanakuntigiw la k'a fɔ jamana hali bi Ala k'a suma o tuma na ka sigi wɛrɛ ɲini dali masa fɛ Ala ka wagati wɛrɛ kalifa ni aw bɛɛ lajɛlen na n'Ala kɛra hɔrɔma ye sɔli ala rasuli a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ la.